an ka foli bi mun de y'i se yan bi Amérique? Bon, sabu siriya. Sabu ari mo c'est que il va que fusco. Il fi mo ya. Ari sabu. Sabu ko to kobera. Ari ara. Ara ri sabu ya mo. Boli. O diyara n ye kosɛbɛ an b'a kalama fɛnɛ k'a fɔ La Guinée jamana ɲɛmɔgɔ u ye passeport diplomatique d'i ma i bɛ mun de fɔ u ɲɛna? Mandenkaw bɛɛ mɔgɔ kɛra bamanankan ye sa julakan mandenkaw bɛɛ lamɛnna u bɛ mun de f'u ɲɛna? Bon, ni y'a dabila ɲɔgɔn ana masakɛ kɔrɔla mɔbili duguya parce que o de ka kɔnɔma kɛ ne y'a fɔlɔ o de ye voilà i b'o bɛ ala ni masakɛ de voilà masakɛ de sabu dira mɔgɔ ma ala de fɔlɔ sabu dira mɔgɔ ma voilà ne barika bɛ ala masakɛ de ye parce que masakɛ de ko bɛ di i b'o bɛ ko bɛ masakɛ de fa ya fɔlɔ ka masakɛ tando ala kɛra du sara ala b'a amadu fɛra ala b'a a seyara masaya ma parce que masa de an kama de ka masa kɔnɔmaro an kama de ka masa bonya masa tɛ se ko min na mɔgɔ si tɛ se o la fo i to masa de kɔ ani ala de se sabu dira mɔgɔ kɔ fo ka fɔ jama bɛɛ ye kɔrɔlen mɔbili duguya a barara parce que barara de di fo bɛ n tɛ o dɔn na mɔgɔ si ma mɔbili duguya barara parce que ana masakɛ de a kelen pe de se nin kɛra a kelen pe masa barara wuu mɛ an tɛ mɔbili duguya de furu i nalen Amérique sisan i bɛna mun de kɛ tuguni? Bon, ne ni wale de dali an nali kala conseil kɛ an nana kala conseil kɛ mais an ka o kɛ New York de an ka conseil kɛ New York de mais Washington programme ye mun de ye? Bon, fi masakɛ de fi manager de ka programme di ok n bɛ tila ka manager ɲininka. Ne tɔgɔ Alpha Amadou Sila et manager général de l'ambassadeur Grand P. O diyara n ye n balimakɛ mun de y'aw se Amérique yan? An sera yan sababu ɲuman de la ko la ka tournée kɛ an nani tournée le kɛ diya Grand P ka prestation dɔ kɛ samedi lo à l'honneur de la fête de l'indépendance de la Guinée quoi, à New York. Ok, an ɲɛ b'a la aw nana yan Washington fɛnɛ mun programme ye mun de ye yan? Bon, programme précisément Washington, émission programme kun b'an bolo. Donc après rendez-vous privé b'an bolo fana. O la ka taa image dɔ ta Maison Blanche là pour que l'artiste bɛ se ka lafiya dɔɔni kɛ ka reposer avant le prochain concert. An y'a ye k'a fɔ Grand P hali ni a ka jankɔrɔ o ma bali ka wuli k'i jɔ ka a yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ nin bana suguya ninnu na u bɛɛ la i cɛsiri e fɛnɛ bɛ se ka mun de fɔ ka fara a kan nin ko in kan a ma sɔn k'i sigi k'i bolo da sen kan mais a wulila ka yira k'a fɔ ni i yɛrɛ cɛsiri i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ kow la. Awɔ Grand P a ye courage ta k'a bila a kun na ko diɲɛ kɔnɔ i mako bɛ fɛn fɛn la n'i ma cɛsiri i tɛna sɔrɔ comme musique le ka di Grand P a y'a engagé musique kɔnɔ malgré ko maɲumanko min b'a a kɛrɛfɛ a y'a cɛsiri ka se ka baara kɛ ka confiance d'an kan pour que an bɛ se ka a ka ko layɛlɛ cogoya min na. Grand P barana Grand P barana di Grand P barana ma fe samulara alara Dia Tamulara, Alara, Masaya, Tanara, Policia, Tanara, Sarmaya, Tanara, Totia, Tanara, Grampi Varana, Grampi Varana, Thank you so much. Thank you.